lagasi Bumabal Jawara le neutralisant wala samsika boroga chuamnan jamana konna kiboro ya kafra akwa kiboro kan bubu ini yang mbahani nyangma mbaw befo dante foli mina ka afoma ka bismillah mo solen ba anani wakati na me fulla sabema akwa donc fo ko biye février kalo clé nani sans bafla ni muga ani wora mo yo kan gadan kan to ka dati fo quoi voilà donc en fait be sigin kam mo hakilla jigi ka fara maduma mama solen bana beka vidéo beka partager mo ka partager fa be fait donc en bas wore fo voilà Bubu inite iga foli ani iga boya masegla alni beki tage ma fo ne gon ma fo i parle no kusebe wa i dagelon fana de la sans faire fort duguma abela de ndaka kelen in complet bora ben de fo cheben effet et Victoria de là Victoria voilà Victoria et suguba be Victoria nyonti donc ni tisi wa ko marqué de mako Emmanuel Kan do ba ko Eka voilà Eka donc non on va parler de bila ko yo Allah mame okay bu ami ifo amado angani ngal ko folo konna na jona fami libi président koro ni oye Muammar Gaddafi ale dinge Saif al-Islam Gaddafi fami ayra ka ko ale ko madowi abone anina ibsira mune fo ay Gaddafi dinge wasala akina fo ali bioma tuabu famu ka parce que kuma do fo are ba njere ni nga jumen do ka parce que ni mo ngo ko Saif Islam mi Mohamed Gaddafi dingay ko joya abona ni na mun Gaddafi fa lu kelen ni fene fa ma fo me mun Gaddafi fa lu kelen di ni fene fa fa kum bilibili bala ni mo mi jetim neke Mohamed Gaddafi fengelim kuma kuna ka ke o de ko ka farafina bonola ne mafli ne mafina Abdul Fento de Ablewad no ale de ko juriste ni Sénégal président kundo domina ou be gela sigi Gaddafi kan Ablewad a été le premier pays africain de l'Afrique de l'Ouest mi CNT mi sigila Gaddafi ko CNT Libye flot de assez en place Conseil national de transition. Ah oui. Au CNT killing quand ils ont mis en place leur CNT leur Conseil national de transition Dougou Folo mi a reconnu au Kara Ablewad de Sénégal. Gaddafi sara Afrique dit à Sara pour l'Afrique. Faut me go donc au bleu. Parce que Gaddafi comme dans une fin fly projet fly. Toi vous m'attendez mamina. Au coup FAI Fonds monétaire africain. Toi vous t'as coup FMI on t'a FAI. Ani ka be satellite fene plan ka kala ka projet fene lancé sensa di Gaddafi ka projet di Sahel Congo be ka fara nyonga kala ka moyen blanc en place donc ni je timine ke Gaddafi ka kola Gaddafi partenaire folofolo Sarkozy di Nicolas Sarkozy di Gaddafi jada nya aw nyebe ni terrorisme ni marfa ko ni fena Sarkozy ni ya fam ya bala fait Sarkozy ni Gaddafi di jada ka barake fo kan u chine nyoy ama sorora chiffre Mali ni Niger frontière nord ko la o de ato ala te jito nono la Gaddafi ani France ko solidarité c'est manana be men Mali ko ka Mauni Marfa bora Libye Gaddafi salen ko fe parce que Gaddafi fene gino chama ko bani Mali fene o gino kama Mali fene problème so parce que Sarkozy Gaddafi kele ka kala ka on fene kele Gaddafi ka dossier be ma kele min bulu na ba don ko atege ci ODCF LSM nin chekele mun flene ni ne kun Sarkozy muso be nyon fe ni révélation fo ne da fina Sarkozy a muso min furusa o kamilin koro de ni o da to ni Gaddafi ka islamé Sarkozy ko islamé te Sarkozy to so islamé ama parce que domina muso in beta Gaddafi ni Sarkozy ni a muso be bo Gaddafi fe Saif al-Islam
Donc o de kun ni Sarkozy muso kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Sarkozy bɔlen a kalama kuma min na a ye Kadafi wele k'a f'a ye ko i denkɛ bɛ nin fɛn Sarkozy ko a ma ko Kadafi ko a ma ko denmisɛnninya don donc a ko e silamɛtɔ bɛ sɔn ko denmisɛnninya don k'i muso ni i denkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc fɛn min ye Kadafi kɛlɛli ye depuis ONU ma résolution ta depuis OTAN ma don kɛlɛ la Faransi fɔlɔ de ye Libi bombardé muso kɛlɛ tun b'a la dɛ o de y'a to bamanan mandenkaw b'a fɔ ko kɛlɛ saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ denko kelen dugukolo kelen ni musoko kɛlɛ Faransi fɔlɔ de ye Kadafi Libi bombardé plus de 110 missiles a don français y'u ka mirages la wuli plus de 6 avions ka taa Libi bunte k'ale bɛ kɛlɛ kɛ fana ko yanni ka résolution ta alors que Kadhafi de wari de Sarkozy ma ka campagne financière jusqu'à ce que Sarkozy tente fɛnsɛ Kadhafi ye Faransi donc Kadhafi de y'a ka campagne financière à travers son fils o fils kelen min filɛ nin ye o de kun ye Sarkozy fana muso kamalen ye donc ko nana don ɲɔgɔn na fo kana kɛ Kadhafi nana gɛlɛya sɔrɔ ka bɔ Libi ka na Bani Walid ka bɔ Bani Walid ka na Sirte Algérie ye Kadhafi ka position ta k'a di Faransi ma u y'a gosi ni drone ye k'a ɲanama minɛ k'a faga wa o den kelen de fɛnɛ filɛ nin ye basa nin den de b'a ka secret bɛɛ dɔn Kadhafi sara ka chef de service de renseignement Kadhafi ka gindo mɔgɔ fila de b'a dɔn a ka chef de service de renseignement ale ni a denkɛ min salen filɛ tan olu de bɛ Kadhafi ka minɛnw ta yɔrɔ dɔn o de b'a tubabuw jɛra min na parce que Kadhafi ye 32 ans de kɛ américains bɛ k'a soutenir a bɛ ka don ni kɛlɛkɛminɛnw ye jusqu'à ce que parce que Warsaw Center min filɛ n'a gosira 2011 Kadhafi de y'a signalé américains k'a fɔ ko aw bɛ nin bɛɛ la ko aw yɛrɛ ka attentat kan ka jamana sanfɛ donc a kelen kuma min na américains yɛrɛ tigɛr'u ka service de renseignement ko a ka fɛkɛ o y'a sɔrɔ commandant Massoul en 1980 81 u ye mɔgɔ bila commandant Massoul de kɔ ko fo k'a faga u ye 10 ans kɛ arabuw b'a a film tourné n'a hakili b'a la Technologie ka film dɔ bɛ yen ko Delta Force 3 fo ko ten terere au film fo b'a tourné ka taa ka bɔ Beyrouth les bandits chefs là ils existaient bel et bien ils existaient bel et bien Kadhafi ninnu ni y'a faamuya bari américains de ye Ben Laden dilan Ben Laden de attentat kɛ fɛn min ye Irisiw ka ambassade la en 1986 donc comme Massoul ni ala y'a kɛ mana kan ka mɔgɔ min faga a y'o faga an tɛna don an sigi kun to yen donc c'est pour dire Kadhafi tun ye chef de gangi de a ye tubabu ni tubabuw jɛra a tigɛra tubabuw la a y'a k'a bɛ tubabuw tɛrɛ ka tugu farafinw nɔfɛ tubabuw y'a faga wa ni mɔgɔ min tun bɛ k'a baara kɛ a den o de ye nin ye wa ne b'a dɔn tubabuw tun tɛ nin to yen parce que nin bɛ min dɔn Kadhafi la mɔgɔ t'a dɔn a la même Kadhafi tun bɛ muso recruter minnu fa sara u ba sara k'u ka garde corps u nana Mali la yan jusqu'à ce que Kadhafi ka musow de la personne est aujourd'hui à la retraite Kadhafi ka nali ya Kadhafi ka musow ye u kan ka Mali sɔrɔsiw ni fɛn cɛ k'u bɛ molobaliya kɛ Mali sɔrɔsiw la an ka sɔrɔsikɛ il était colonel à l'époque a ye Kadhafi ka muso minɛ k'a tɛnti fo k'a kiri yan ko caman kɛra koyi Kadhafi nana Mali la yan ka taa Mali nord la ka tunu an yɛrɛ la yan Kadhafi y'o kɛ yan ka tunu an na non ko Mali nord problème c'est trop compliqué Mali c'est quoi le Mali la Libye le Niger c'est une histoire de do Niger de kun ye zone de transit Kadhafi nana ka tunu Kadhafi ye so sa Tombouctou Kadhafi ba bɛ bɔ Tombouctou de c'est une histoire qui est mélangée denkɛ min filɛ bi livre b'ale de bolo o de y'a to français ko sugu bɛɛ kɛ ATT nɔfɛ yan'a ka sa Sarkozy a tout fait k'a fɔ ATT ɲɛna ko n'a y'a sɔrɔ document in b'a bolo parce que ko yanni Kadhafi ka bin Kadhafi ye denkɛ in bila ka na dans le grand nord du Mali o de filɛ CF Islam dɔgɔnin dɔ bɛ yen o tun bɛ ballon ta Italie musomanin kelen bɛ yen o droit de kɛ o bɛ Algérie a b'i cunu américains ye donc Algérie y'a kɔ bila a bɔra parce que Algérie de y'a u ko a ma k'a ka bɔ ka taa Algérie parce que a denmuso bɛ yen k'a ka taa réfugié o de senfɛ drone y'a gosi donc denkɛ in ye cerveau de a bɛ min dɔn Kadhafi la mɔgɔ t'a dɔn a la
ale kun se ka Kadhafi tienta CF l'islam fɛn fɛn bɛ nord hali Iranium ko entre le Mali et le Niger ni Sarkozy a baara bɛɛ kɛ Sarkozy yɛrɛ bɔra kaso la o de kama le Sarkozy bɔ kaso la kɔsa in na o ma sɔn a ka don kaso la mun na o y'a ka peine bɛɛ fɛn bɛɛ kɛ parce que pour que kana ale bɛna o bɛna rébellion kura dilan parce que rébellion MLA o fɛn o to français b'u kɔ don nin bɛɛ la o bɛna rébellion kura dilan parce que aw ɲɛ bɛ MLA mun na de MLA ye Sarkozy de MLA dilan donc ale de cerveau la première rébellion en 2012 Sarkozy de y'a dilan ka na n'a ye a dilanna France de MLA dilanna ka 3 mois de ka sɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ t'a kalama donc ATT kuma min na u nana k'u bɛna ATT don u ka jeu kɔnɔ parce que Libyens kun bɛna ka na formation ni fɛnw kow ɲagaminen don u bɛ entreprises san d'après le renseignement français k'u kun bɛ blanchiment d'argent ni fɛnw kɛ français ye fɛn caman fɔ n tɛna n da don o la mais ko in bɛ dilan kuma min na k'a fɔ k'u bɛna Mali attaquer en 2011 depuis rébellion ma wuli Kadhafi denkɛ CF Islam ale de kɔnɔ kan anw averti c'est l'élément le plus renseigné au monde a kelen k'an averti kuma min na ATT ala ka hinɛ la ATT ye mɔgɔ bila ka taa avion san général Djibré actuellement à Mangene bi a vérité la bɛ so waati min na lui il était commandant ou colonel u y'olu de bila ka taa avion san kana avion talen san dogo gutara avion san ko avion min na France ka service de renseignement bɔra ko avion ninnu bloqué o kelen ka avion ninnu bloqué Sarkozy a interdit le Mali k'a bɛ kan ka da ATT ka kana fɔ k'a bɛ minɛn san dogo la tuguni a bɛ tɛmɛ France de fɛ jagoya ATT était obligé ka Idriss Déby wele k'a fɔ a ye Tchad président o don Idriss Déby de tun bɛ yen kɛlɛ dɔ tun bɛ Mali kan a yɛlɛla dugu bɛɛ la o dugu tɛ yen a ma taa min fɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si ma sɔn la France a dit France y'a fɔ bɛɛ mɔgɔ si kana Mali dɛmɛ a bɛna min kɛ Mali la parce que ATT ye ko in natɔ ye ATT kun mago bɛ avion na o de y'a to ala ka barika dɔ ni Assimi ninnu wallahi ni mɔgɔ min ma fara Assimi ninnu ala yɛrɛ tɛ k'i fɛ ne bɛ se k'a fɔ o y'a sɔrɔ Assimi ninnu kun ye capitaine lieutenant et puis n t'a dɔn u ka jala kɔni tɛ commandant bɔ donc k'a bi ko anw ni on est avec des flottes avion min b'anw bolo k'an t'a da dɔn don ka ca ala bolo quoi Mali taara o la ka taa o y'a sɔrɔ le ministre de la défense n tɛna tɔgɔ fɔ à l'époque u wulila ka y'a faamuya b'a la Idriss Déby wele k'a fɔ na Idriss Déby n b'i ka condition bɛɛ sara tu me donnes 2 pilotes plus 2 avions avec les nécessaires n b'a bɛɛ sara kɛlɛ dɔ kun bɛ n kan yanni kɛlɛ in ka na n bɛ kɛlɛ in kun mɛ n mago bɛ avion 2 dɔrɔn de la Idriss Déby ko ma ko problème foyi t'a la u ye condition fara ɲɔgɔn kan o don Irishu ka avion dɔ kun bɛ jɔ Mali aéroport la avion kun ye avion kɔrɔ ye u y'o avion de ta ka taa Idriss Déby fɛ yen ka taa k'u bɛ taa avion ko condition ni fɛnw signé tuma min na France ka DGC bɔra kalama ko Mali bɛ ka na avion louer Tchad bolo u nana fɔ Idriss Déby ko n'a y'a kɛ bɛɛ k'i sen bɔ Mali n'o rebelle ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i sen bɔ parce que France de tun bɛ ka rebelle soutenir donc u sera tuma min na Idriss Déby ka sɔrɔ k'a fɔ o la ko vraiment ko c'est compliqué ko France ka service de renseignement est interposé o de sen fɛ maintenant Kadhafi salen kɔfɛ o ka sɔrɔ ka mɔgɔw lawuli ka armes bila Niger Bazoum o y'a sɔrɔ Bazoum était aux affaires étrangères ne ma fili a tun bɛ poste dɔ kɔnɔna ye donc o ka sɔrɔ ka armes na transiter ka na armes dogo Mali nord la ka sɔrɔ ka fɔ sisan ka taa ATT lawuli sɔgɔmada fɛ ko ouais ko rebelle ni marifa donna ka sɔrɔ galon li frontière de Mali ni Libye cɛw u tɛgɛlankolon de donna le Niger ce jour là le Niger était complice CF l'islam b'a bɛɛ kalama min filɛ nin leçon foyi tɛ tiré k'a fiyɛ i ni tubabuw n'aw sɛbɛnni ye tubabuw fɔ ye ninnu de bɛna k'u bɛ droit de l'homme fɔ mɔgɔ ye u y'a faga de tout t'a la saraka t'a la u y'a faga de n bɛ ka histoire de ɲɛfina c'est lui le cerveau ni ne tun bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ même kɔsa in na an ka alliance minnu tun bɛ ka kɛ bi na Libye kɔnɔna la ka essayer ka na n'an ka minɛnw ye ka bɔ au lieu d'an ka minɛnw kana chaque fois port fɛ minɛnw kana Libye fɛ k'a tranter ka na parce que kɛlɛ bɛ Sahel kɔnɔna de la donc minɛnw kana Sahel yɛrɛ kɔnɔ déjà à partir de la Libye Niger parce que Niger bɛ AES la bi nin denkɛ in ka baara de kun donc a faga kun bɛ parce que il voulait aider même l'AES nin denkɛ in a quoi histoire vous savez quand vous ne jugez pas n'an ma ko in historique kɛ o de y'a to la crise au Mali de 2012 à nos jours a kan ka kalan école la mɔgɔw k'a dɔn comment ça s'est passé la France était un état criminel la France billahi ni France ma tila ka
ni France ma ci ka yɛrɛ kɛ aw ka fɔma tu parce que i b'a dɔn ko africain jeli caman bɔnna France ye quoi France se ka don da la diɲɛnatigɛ la bilen quoi anw faw mɔgɔ dɔw a ye taa su kaburu lajɛ dɔw somɔgɔw tun hali sini u t'u yɔrɔ dɔn k'u cɛ ka don n'u ye mɔgɔw b'u kan to ko les tirailleurs sénégalais c'est faux tirailleurs sénégalais tɛ yen galon don il y a pas de tirailleurs sénégalais a ye histoire retracer on peut reconstruire les faits tous les tirailleurs fɛn bɛ yen k'a embarquera ka taa a bɛɛ kun ye burkinabé nigérien malien a bɛɛ kun ye maliyɛnw ni fɛnw de kɛlɛ cɛfarinw ni fɛnw u y'u cɛ de kun u embarquera Sénégal ka taa mais tous les tirailleurs étaient maliens malien min sara France Libreville la mɔgɔ t'a hakɛ dɔn a tɛ se ka lakali donc o de y'a to fo ka diɲɛ wuli France tɛ se ka se Mali la parce que anw faw de jigi bɔnna mɔgɔ fa sara Libreville kama fo k'i sa i tɛ se o den na hali ala bɛɛ k'i se mɔ la an ka politicien ko bɔ yen bɛɛ ka marifa bila ka Mali la gansan bila France tɛ se a la wa n'a ma fara Mali la France bɛ kɛ saraka deli jugu ye voilà merci donc mɔgɔw tɛ histoire dɔn mɔgɔw ka histoire ɲini ka histoire dɔn denkɛ min salen filɛ nin ye Karafi de salen tugun ni ne tun bɛ se ka Karafi tiɲɛ ta wa il avait le dossier wa ATT ye gɛlɛya sɔrɔ nin kelen de la parce que u tun bolo ko denkɛ ye dossier di ATT fɛnɛ ma u nana ka na Sarkozy kala ka taa ATT to ATT tɛ fanga laban parce que a kun ko ATT ka fanga passer min ma ATT c'est b'a dɔn depuis ce jour depuis don min na est-ce que b'a kalama Idriss Déby ni jigilamisa ka ATT la fo ka taa se ATT ka saya ma ATT commencera ka fasa a hamina quoi fɛn min na jamana in sɔrɔ on l'a interdit carrément a ma se ka armement san k'a dilan tubabu ma temps d'a ma abada présentement tɛmɛ min tɛ Mali fɛ koyi bɛɛ n'i ka waati de don wa bɛɛ n'i ka gɛlɛya de don bi an bɛɛ filɛ ka transition dɛmɛ cogo min na maliyɛn kun ma kunun tan maliyɛn kun ma ko faamu tan donc nin kelen kuma min na quand Idriss Déby ko désolé mɔgɔ minnu taara mission na u bɛ balolen dɔw bɛ retraite la mais dɔw bɛ balolen Mali ma deli ka siran kɛlɛ ye wa Mali ni rebelle tɛ ɲɔgɔn na Mali fɔradama français bɛ ɲɔgɔn na pour le nord du Mali Mali nord français de ko k'a ta don rébellion bɛɛ galon Algaba c'est mauritanien de famille Intala bɔra Mauritanie de ka na u ni Ferrou ni ye kɛlɛ min kɛ a bɛ yen u fa tun bɛna feere de la Kidal maliyɛnw tɛ famille Intala u bɔra Mauritanie de o de y'a to Mauritanie filɛ nin ye bi na pour que Mauritanie soutienne la rébellion Mali a b'a miiri ko dɔw tɛ koyi parce que Mauritaniens de nalen don Mali envahi ali sini ni ko k'i bɛ bɔ ni Azawad b'i da kɔnɔ Mauritanie u b'i to yen u bɛ ka maliyɛnw refouler mais ni ko k'i bɛ bɔ Azawad u b'i bila Mauritanie mɔgɔw tulo bɛ ne la maliyɛnw bɛ maliyɛn délégation bɔra fo Mauritanie ka na u bɛ yan ne yɛrɛ b'u ka interview kɛ halisa m'a vidéo bila fɔlɔ ni minɛla ni maliyɛn minɛna ni ko k'i ye maliyɛn u bɛ taa ni cas de réfugié la ni ko i ye Azawadien u b'i bila Mauritanie donc Mauritanie bɛ c'est pour vous dire que Mali kɔrɔ Mali nord kɛlɛ histoire de wa cɛ tɛ muso tɛ Faransi de don wa denkɛ min salen filɛ tan n'o ye Islami ni ne tun bɛ se ka fa in nɔ bɔ wa nin furadama kɛra Mali fɛ a kɛra Mali fɛ u ye fa in faga Sahel kungo kama parce que a tun bɛ fɛ ka Sahel bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ye Sarkozy faga u ye Kadhafi faga denkɛ min fana filɛ nin lui aussi il voulait faire le même chose et faire le même scénario u y'a fana éliminer wa an k'a dɔn tubabuw b'an bɛɛ faga u yɛrɛ ka intérêt kama n'a ma kɛ kelen ye u bɛ nin bɛɛ kɛ Libi dugu dumanba in de tun filɛ nin tan Libi fɛn min ye un étudiant gansan 400 000 de bɛ d'i ma logements sociaux ye fu ye furakɛli ye fu ye Kadhafi nalen Mali la kuma min na ka taa a nalen a ka visite laban na Kadhafi ye office Niger kɔnɔ na Kadhafi ye 100 000 hectares 100 000 hectares Kadhafi y'o de san ka aménager Kadhafi tun bɛ malo bɔrɔ tan yan ka taa n'a ye k'a feere Libi 400 Kadhafi ka office Niger kɔnɔ Kadhafi y'a aménager ici Libyɛnw ka bɛ fɛn o fɛn fɛ a b'a d'i ma Libyɛnw nana Libi musow nana Kadhafi la sigi k'a f'a ye ko e yɛrɛ ni Mali ka di ko mun na k'i tɛ maliyɛn cɛw ɲini anw ye an minnu cɛw bannen don an minnu fɛnnen don Libyɛn muso minnu cɛ bannen don dɔw tun ye jamana bɛɛ kɛlɛ kelen voilà Kadhafi ma sɔn kelen ma dɛ Kadhafi ka sɔrɔ o la est-ce que b'a kalama ka taa kɔlɔnkɔnɔna musow bɛ ɲɔsusu ni kolon susu ni fɛn na ka t'o image ta ka t'o bɔ Libi télé la musow ko nin ye mun ye ko bɔn ko n'a furula maliyɛn cɛw ma k'a fana bɛ ɲɔ susu arabumuso tɛ sɔn baara ma o fana k'a ka ɲi o de t'o ma sɔn na contrat tun bɛna k'an cɛ cɛw bɛ an bɛ taa Libyɛnw furu fu Kadhafi bɛ wari da an ma
Ami Soujo. Voilà. Donc c'est pour vous dire que Kadhafi aye ani tuabu jara wati na kapite bo to wulo to matanda ma wa denga fene tarateni. Donc ka foye dorete amasoro dor fe sali ko problème de do. Voilà. Ou ame sincère wakati no fait famille et États-Unis fana we mo chigana ni o dona ran pa mo atla ni una o dama do e mali konna e psira mo ne fo an États-Unis ga ni mo na lika una ko jumani États-Unis ga nali kana kabina négocier ni Mali. D'abord c'est contre les principes même que les États-Unis ont adopté. Il y a un principe adopté. Il y a des violés parce que les États-Unis ont tout pouvoir militaire quand l'unité est. Bon, nous avons une démocratie, nous avons un droit. Mais nous sur la démocratie, nous droit. Les États-Unis ont donc fait Mali boulot. Donc, il y a un principe violé. Alors, il y a un principe là, tout pouvoir qui n'est pas issu des urnes à l'unité. Mais à son entame, qui est. Les États-Unis ont un droit de Mali. Les États-Unis ont un droit. Les États-Unis ont un droit. Je m'explique. Ni Tchikerka Malagé, les hauts fonctionnaires au département des affaires africaines des États-Unis, il y a un droit à dire quoi. Anana pour là, il faut légèrement a coûté à la vie. Ça nous a coûté plus de 20 000 morts. Quand en 2012, quand on a dit Malien Moussara civil et militaire, Malien Moussara Mogota Mogo Bakedo. C'est plus de 300-400 villages. Mogo Mimbora placé là, c'est plus de 1 500 000. Et bien c'est tout dit, et les dégâts, et les demain. C'est ça qui nous a coûté, nous les Maliens. Et tu viens nous dire que légèrement, donc, il y a des enfants, c'est plus de 15 ans, plus de 15 ans. 2023, entre 10 ans, depuis 2012, au bout qui va devenir maintenant ces enfants? Et cet enfant-là. Qui n'ont pas été à l'école, qui ne sont pas partis à l'école. Que vont-ils devenir? Ou bien mon effort. Faut être ni marfatite. Ministre nana. École Karamogo fin au don n'a pas donné sur le ministre comme contrat aurait dit ma qui s'est marqué enseignement n'est qu'un assez calanqué. On a tout vu ici. Tout ça c'est soutenu par les États-Unis. Quand il y a comme tu as fait un avis, il y a un avis qui est au terrorisme, il y a un tien, il y a ni terrorisme qui est mal, ça m'a libéré. Il y a un don, la canala, il y a un don, avion, il y a un fembela, quand il y a la glande, dongo kele, primou, charou, moblou, il y a mabala, berdemou, carbron. Kata bla ala me war min do parce que anga fembe benno armement et sécurité défensive kalango kumate sera glango kumate et force bobra qu'est-ce que ba kalama pour sécuriser pour défendre l'intégrité territoriale du pays John et Nassama États-Unis né nana légèrement que tu reconnais les fautes wallahi nala na krache ne boulot c'est un affront pour nous les Maliens et puis ne ba donc ne États-Unis donc j'ai étudié la politique américaine. Pas donc quoi. Parce qu'en sciences politiques, il y a un politique là. Américain qui n'a pas ma condition posée. Parce qu'il y a un Jeune Afrique là. Jeune Afrique, comment on met ça quand je cite, ils préfèrent que anga force Russie ou bien quand débarrasser à Bola, ils sont prêts à nous aider. Il y a un Jeune Afrique d'affordé. Mais on bat donc. Américain tina. Kabe barakeni de sigamine il chunga mine ne bambulo il chuni turku ko mine ne ba ambula ni chino wa ne bora américain be sa te barakeni parce que am ki fene bina fo kaba ka durni installé amérique fene bina ko ba arrangement mine installé amérique arrangement di cheshima amérique ne pas français la erreur là l'opération Barkhane va faire pourquoi Macron n'a pas fait l'inventaire de l'opération Barkhane mouna militairement mo autour donc
parce que opération Barkhane ka échec du bora renseignement de la français de kuma renseignement de Barkhane ma et fin trop dit États-Unis de kuma renseignement de Barkhane ma Amérique renseignement fin de Barkhane ma a bien faux pendant 8 ans Barkhane ka renseignement de Amérique de la ako mo sara be ko yinkalo le chef de l'opération Barkhane au Mali c'est dû au renseignement américain parce que l'Amérique a une base de données comme Niger au look mais Sahel bien contrôlé a une force spécifique de Barkhane bino piégé de kono ali sini opération Barkhane aya fo l'état-major français nous on a inventaire comme moi on a inventaire parce que l'échec vient des renseignements américains au mo ko ne be kana lentu comme Niger ou Gambie ou Sahel ni no fait parce que il va oublier qu'on a non seulement le centre ou quoi fort là ko Méridien Greenwich ou Amaro Greenwich de mo observe la commentaire là ko be Mali Nord là kele flana mu fene Niger min fleni avion mana mun to Sahel ko no fika temen Niger donc au centre régional min be no be Sahel konna la et Sahara konna la be afama Sahel te Sahara konna la o mo go bola ou en Amérique ko xabe na don ko ka en deme militairement Amérique ba condition impose anaka minon de bina ani minan fan fe bina ni kelen et terusu kelele fly ka marfa de terusu na Amérique minen kelen da ma be fly de terusu français kuma ga to juma on a vécu le cas avec la France na Amérique a renseignement kelen da en ma avec fly de terusu ça veut quoi toi vous halalate toi vous la wa horonte toi vous be malhonnête toi vous be malankulu ni tuabu ni sabe mo be tuabu la je tuabu e horin munu ba kuma poto tuabu jedo tuabu do avec les éléments les anciens éléments des renseignements français ni mana je kele la 100 mois avec la ka a reportage kana siga fo iga demune jamfa ka ba siga be fo ima diliga iri suka ancien renseignement agent de renseignement sigile ku ye fe no lebu fota inu be je koko mo be sa ba tu hun mais ni Amérique be je koko ma ni e sara 100 mois 100 bina na plaka a film tourner tout ke buin kana ni mo ore tout are ka intérêt avec façon de njugwe ale ta dabla aw de bra nous puissance nous bandoudi nous zondi donc ou be ka kuma munu fo bi l'état c'est une continuité Donald Trump sera Joe Biden accusé quand il doit m'accorder erreur que erreur que c'est pour l'intérêt du peuple américain non aw be ma na fa sora abake do muna ma jo ni ya me ka fo kibina fo ko erreur muna ta Joe Biden wole tribunal la abeso law abeso tribunal wole balaw donc est-ce que ni do que Joe Biden accusé kana kena ngwa barake o ma ni Trump fene bora ntu o ma Jackson fene bina Jackson fene wo ko Trump fene minga ko fene erreur no fene bora est-ce que ba me ko le chube wuli kana no fene no fene ko ko wala ko Jackson e minga donc on va jamais en finir anga jon anyere yi anga jon anyere la anga donc a fo na san keme ka meka de mekele na laba anyere na be malen fen kuna ka fo ko mo de bina kele kan ya me fu de la l'Amérique ne va jamais nous aider fin be bi Sahel kona la Sahara kona la abe ju Amérique wa be bedon ma foma kam nge Obama fana mine non n'était pas de ça c'est leur politique intérieure c'est donc moi je veux que Malien a intéressé à la politique là quoi jugu kelimba on a djien kono oui Macron Amérique ana Alassane apana jugu sabate Malila ni mo saba imana ta tugo ni nedu ali mo go Algérie ni Maroc Algérie ni Mauritanie mo foni billahi na on dafa dugu dama fala nyon Algérie te so ani mo mi asara ou arabu dugu dama be nyon mi non on filmo ne kema nyon na bla Mali c'est enfant nyani Mali ou enfant toro ala e Mali fam beke simi ngon juwe gelaw glabe Mali la billahi dafa dugu drone Mali problème be dafa dugu di ni Mali yoro taita so dafa dugu do kelmeta il soni sigi an fanga so de ma wa America de maintenant en bon no la tan ke fuyi wa America bi na naka mineundi ate barke di shuga minena ba da ko bla okuna donc partage d'information tan en America tie America na min kama fengre ni yera kosa ina jona ke nanyo ngori shuda ke namboro kana ko jama me norla an to don an me samde do bo san me roron e jamambi kosa na ngado ko jama fa be norla anya don irishi de nofe wa America mana sanu ngama mana jama ngama de America na fengre ni kama jien kono jien bebe fembe be banga fengre mu femi na baka bo jien kono ni fembe we malila o jidi
k'a daminɛ kabiri Mopti fo Tawdeni a bɛɛ ji di o ji kelen Amérique kun bɛna ka na avion jɔ de Kivu k'a ta a ji litiri kelen a ye taa converti dollar la Amérique a k'a la joli lo Amérique tɛ sanu ko dɛ Amérique bɛ ji de kɔ u b'a fɔ o ma ko l'eau douce o bɛ aw ɲɛ bɛ min na Amérique ɲɛ t'o la o Amérique b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛna laban jiko problème de ma basa o de bɛna ni calcul rénal ye o de bɛna ni rɛnko problème ye o de bɛna ni seba kalama bana kuntan ɲɛ bɛ diɲɛ bana jugu fɛn fɛn jɔ kɔnɔ a bɛɛ jugu bɔ ji de la ji jugu de la Amérique b'a dɔn parce que diɲɛ la bɛna laban furakɛli de ma donc o ji min bɛ Amérique nakun ye ji de nɔfɛ ko ye a tɛ Mali ko la aw bɛ ɲinɛ min kɔ anw hinɛ tɛ nin na hali ni Maliyɛn bɛɛ fɔ ka Mali dugukolo to yen Amérique bɛ na ça fait quoi Maliyɛn hinɛ tɛ mɔgɔ si la Mali de ka di mɔgɔ ye n tɛ Maliyɛn man di mɔgɔ si Maliyɛn man di mɔgɔ si ye Assimi ye Bɛtandɛ Assimi man di mɔgɔ ye Boumabel man di mɔgɔ ye Maliyɛn man di mɔgɔ ye Mali de ka di mɔgɔ ye parce que nafa bɛ Mali la sinon nafa tɛ Maliyɛn n'a mɔgɔw bolo koyi nafa bɛ Mali de la donc Amérique nakun ye Mali de Maliyɛnw tɛ dɛ wa n'a bɛ bɛn Maliyɛn bɛɛ fagali ma Amérique bɛ Maliyɛn bɛɛ faga k'a nafa ta donc i bɛ to thème de kɔnɔ n'i tora thème kɔnɔ o bɛ ko nɔgɔya e bɛ titi k'i to dɔ la ka taa donc an bɛ don min na ko bi Amérique nali Mali la dɔgɔyama de don parce que ale ye erreur min kɛ ne tɛ dɛ Amérique de ka erreur kɛ a ka erreur nous a coûté combien de morts san joli an ka mɔgɔw b'a la ka sa donc yanni kana fɔ k'i erreur kɛ légèrement dɔw ko mɔgɔ ma sa dɔw ko tɔɔrɔ t'anw kan déplacé joli kɛra transition nana don min na transition bɛ na don min na Assimi bɛ sigi parce que la transition a commencé par Assimi mɔgɔ caman t'o kalama dɛ n'i y'a mɛn transition Mali la Assimi sinon waati dɔ in na an kun taara an bɛ taa sira min yɛrɛ fɛ Mali transition ma tɛmɛ 2020 a daminɛna 2021 avec Assimi Assimi bɛ sigi don min na fanga la au don il y avait 1200 écoles fermées 846 villages déplacés 1 400 000 Maliens déplacés au Dokumbe. Ça c'est le bilan. Assimi sigira Assimi barake avec des opérations a ye chemin kelen fɔlɔ mun ci Assimi sigira waati fɔlɔ mun na Assimi a mis en place et c'est va kalama il a tracé 2 chemins a fɔlɔ ye mun ye Malien caman tɛ nin kalama mais Malien a rappelé nin na a bɛ fɔ o de ma et c'est va kalama ko opération Maliko la première opération lancée par Assimi o de opération Maliko ye opération Maliko o de reposera c'est va kalama sur 2 plans kelen o ye mun ye o ye plan Maliko ye Maron y'a faamuya donc maintenant filanan kɛra min ye o de opération kɛlɛtigi opération Maliko ani opération kɛlɛtigi o de fila bɔra plan Maliko la opération Maliko ka baara kun ye mun ye la première opération était d'anéantir les terroristes. Il y avait 32 sites de terroristes au Mali k'a daminɛ nord la ka na fɔ centre la donc opération kɛlɛtigi ale ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est d'occuper d'aider l'armée malienne à intégrité territoriale. Donc, effectivement, Mali sur le bolique. Donc, ministre n'a pas 15 000 éléments supplémentaires pour nous ni Mali armée et ministre pour occuper. Parce que ni Europe, ni à l'anglon tout. Donc, ministre a mission caramouille, ministre a mission votera Côte d'Ivoire. Ahmed Bagayogo, Amaro Moum Bagayogo. Au tien de aller de affaires. Donc, ministre a mission qui est 7 ans. Chaque année, à compte d'un 7 à tête, mais à renouveler chaque année. Au don, Mali Yamoko Yanni, ministre a fait ministre, pour qu'à est-ce qu'il va comme un punissement, au lieu que ça soit une mission à reprogrammer. Programme qu'on a dit, d'ici 3 mois, ni d'où il récupérer, d'ici 6 mois, d'ici 7 mois, ni aura une base. Donc on donne un programme au lieu que ça soit une mission. Donc au programme de folie à comment Eron Gara Côte d'Ivoire. France a délégué le délégué maintenant de Kédorcé. France a délégué non. Quoi au lieu de Akmabo, on va sur un ministre de Kounou. C'était une mission africaine. Mais on va t'asseoir là. Au dos Mali plein. France non au lieu de mission africaine, quoi que mission multidimensionnelle. Donc multidimensionnelle qu'on a dit donc vous le social doit on veut vous l'humanitaire doit on veut dire du